sanfɛ celu Farafinna ɲɔgɔndanba basketball Africa League tako naanina Conférence de Nil kun cɛra Caire Égypte mara la a don laban o kɛra avril kalo tile 27 Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi ale ni City Oilers ka bɔ Uganda ye ɲɔgɔn sɔrɔ seba kɛra Al Ali Sporting Club ye ka bɔ Libi jamana kan kuru 110 ani kuru 78 o kɔfɛ ɲɔgɔndan filananw kɛra Al Ali Sporting Club ka bɔ Égypte mara kɔnɔ ni Conférence Nile ɲɔgɔndan bɛ ka taa yɔrɔ mun yɛrɛ kɔnɔna la olu ni Bangui Sporting Club ka bɔ Centrafrique olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan laban na seba kɛra Al Ali Sporting Club ka bɔ Égypte ta ye kuru 94 ani Bangui Sporting Club ta kɛra kuru 71 an b'aw lakodɔnna k'a fɔ nin conférence in kɔfɛ conférence Sahara de bɛna cɛdenw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Union Sportive Monastir ka bɔ Tunisie ka fara Armée Patriotique Rwandaise ka bɔ Rwanda jamana kan ka fara AS Sportive des Douanes AS Douanes ka bɔ Senegal ka fara River Hoopers Basketball Club minnu bɔra Nigeria jamana kan olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ conférence de Sahara la mun bɛna daminɛ mai kalo tile 4 ka taa kuncɛ mai kalo tile 12 la an b'aw lakodɔnna k'a fɔ conférence de Nil kɔnɔna na cɛbɔ minnu sera ka kumabɔ sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ playoff la n'o playoff bɛna taa kɛ Kigali mara kɔnɔna na ni conférence de Sahara tɛmɛna ni conférence de Nil la cɛbɔ fila fɔlɔ ye Al Ali Sporting Club ka bɔ Égypte ani Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi jamana kan olu fila de qualifiera ka taa playoff la an b'aw lakodɔnna k'a fɔ ko conférence saba ninnu bɛɛ la équipe fila de kan ka bɔ équipe sabanan bɛ bɔ ka taa fara olu kan n'u ka jateminɛw ye a yirala k'a fɔ ko Cape Town Tiger olu de bɔra mɔgɔ équipe sabanan minnu kan ka bɔ ka taa fara ninnu Kigali Rwanda mara la an b'aw lakodɔnna k'a fɔ conférence Sahara bɛna daminɛ Senegal jamana kan mai kalo tile 4 n'a bɛ daminɛ ni US Sportive Monastir ka bɔ Tunisie olu ni Armée Patriotique Rwandaise bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar Arena la mai kalo tile 4 an b'aw lakodɔnna k'a fɔ nin conférence in fana cɛbɔ fila minnu bɛna sebaya sɔrɔ ka qualifier olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Kigali mara la Rwanda kɔnɔna na playoff kɔnɔna na aw sɔgɔlen to VOA la n'ale ye Basketball Africa League partenaire bolofara ye Basketball Africa League kunnafoni labanw kan Cheick Thiero VOA News Washington